ile kunnafoni balala sigatola min ye kunnafoni ka sarada kalimu tabaw maa minnu bɛ mɔgan kɛ su fara tile kan an bɛ waleɲumandɔn foli ta ni kulu sɛgɛrɛ sabu n'i y'a mɛn k'an bɛna sigi ka kuma fɛn dɔ kan dɔw de y'a sɛbɛ o tiɲɛ dɔw de y'u ka sunɔgɔ bila siga t'a la k'u ka mamako bila ka yɛlɛ kulu sanfɛ ka munumunu ji sanfɛ ka munumunu min ye sigida kɔnɔnaw ye a dogodogoni kɔnɔna siga t'a la min ye an ka sokɔnɔnaw ye an ka cakɛyɔrɔw ye kunnafoni o kunnafoni bɛ n'a bɛ jamana kunkan ko kan k'a bɛɛ lajɛlen maana n'olu tilal'u ka baara la an de b'o nanamasumalen ta ni k'an da don la o tuma min ye sɛbɛnnikɛlaw ni kumalikɛlaw an bɛɛ lajɛlen fa kelen ba kelen n'i ye kunnafonidila fa kunnafonidila de bɛ bɔ a kɔnɔ siga t'o la bi an sigira kɛnɛ kan tuguni k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan arajo jɛgɛfɔ don arajo jɛgɛfɔ ka kunnafoni balan nin y'o de waati selen karamɔgɔ Daba Tunkara a tɛ jamana in kɔnɔ a bɛ jamana kɔfɛ journaliste Seydou a bɛ sɛgɛnnafiɲɛ bɔ la Boubacar Traoré ko balen bɛ ko socialiste ko dɔ cunna kan min Ɲamadu El Konare a tun taara mission na o tuma min ye Konare a y'i kɛ jaralakaw ka fɛn kan fo ka kɔnɔboli bila a la ko k'a kɛ mun kan jaralakaw ka fɛn o ye n buranakaw ye sabali ba ye fo ka kɔnɔboli bila a la yen bila o tuma min ye Konare an bɛ jɛ ka dugawu kɛ Ala ka dugawu kɛ o tuma min ye Konare ni Ala kira sɔnna a ma dɔgɔkun nata a bɛ se kɛnɛba in kan sabu jamajɛ baara ye arajo jɛgɛfɔ ye ni ko cayara ni dɔ balila dɔ b'o nɔrɔ bila e ni ne an b'an wasa don ɲɔgɔn na siga t'o la Mamutu Kamara ale ka yamaruya kɔnɔ ni Ala kira sɔnna a ma kunnafoni min b'an bolo bi n'o bɛ tali kɛ Mali kunkan ko kan n'o bɛ tali kɛ lakana ko kan politiki kuma jamana yɛrɛ lombolamalen don dɔw bolo b'u kun dɔw jɔrɔlen don dɔw yɛrɛ bɛ k'u ka minɛnw labɛn a ko bɛna laban cogo di an b'a f'u ye k'a ko bɛna laban tiɲɛ kan Ala ka laban tiɲɛ kan a ko bɛna laban nisɔndiya kan Ala ka laban kan a ko bɛna laban an bɛɛ lajɛlen ka wasa ni nafa kan siga t'a la o tuma ni Ala sɔnna a ma kunnafoniw b'an bolo kɔrɔ an b'an da don a la sisan o ma Mamutu i bolo yɛlɛma Pate an tɛna fɔ alhamdulilayi e ko sunkalo ma tile 10 sɔrɔ ka ban dɔ bɔra la koyi a tɔ man ca an m'o sɔrɔ ne taa yɔrɔ janyɔrɔ la sa dɛ o tuma bi y'a tile joli ne t'a jate nka tan kɔni o fana ta teliya sa dɛ ne hakili la ko tile 10 don koyi Mamutu an ma tile 10 sɔrɔ wa n ko nin ko in fulaw dontɔla ko la bɛ komi tɔw bɔtɔ di aw ma fila cɛkɔrɔba aw tulo bɛ n na dɛ ayiwa n'an ye tile 10 sɔrɔ sisan an t'a fɔ ko alhamdulilayi ni subahana tile mun b'an kan ɲinan sunkalo gɛlɛya mun b'a la e ko malidenw delila ka ɲɔgɔnna gɛlɛya di n'a dun tan kɛra a bɛ sɔn ka fisaya dɛ a kɔni e kɔrɔtɔra n'o tɛ a na se don dɔw ayiwa Buwa Jabate an b'an lajɛ k'an bolo kari minɛnw kɔnɔ minɛn min ni a yɛrɛkɛra jɛkafɔ fɛ o tuma nin waati na min ye Kalimu Info ye ale ko cogo di de an bɛ Jakite Kalimu Info maa min kɛmɛ ka sɛbɛnni k'a kɔnɔ o de ye Kureshi Sise Kureshi a y'a yira k'a fɔ parti politique dɔ bɛ yen n'o ye parti socialiste démocrate africain ye o ɲɛma n'o ye Ismail Sako ye e ko ale kun tɛ nbalana de sɛbɛnnikɛla ko a ko dɛgɛ sisi bɛ bɔ karatɔ da a ko min ye PS da ye ale président ba i b'a ye k'a fɔ k'a yera kunnafonidi baro dɔ la a ye sɛbɛnnikɛlaw wele ni ka da don waleya dɔ la n'o bɛ tali kɛ ni ka jamana yɛrɛ tɛgɔrɔma ayiwa sɛbɛnnikɛla ko min ye an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaw ye u ye kumakan ye yecogo jugu la sabu Ismail Sako n'o ye parti socialiste démocrate africain président ye ale kɔni kɛlen ka kunnafonidilaw wele i b'a ye k'a fɔ a y'a da don a ka hakilinaw la parti politique bɛɛ n'a sigikun don bɛɛ n'a ka baara taabolo don a ko Mali bɛ dabolo min na bi maa min tun bɛ premier ministre par intérim tuma min na Dr Choguel Kokala Mayiga ale tun bɛ jankoro bolo i b'a ye k'a fɔ n'o ye colonel Ablaye Mayiga a y'o tigɛrɔma a ko jamanakuntigi ye maa bila premier ministre la maa min tɛ se a ko n tɛ se o tɛ se ka n tɛ se mago dilan n'i y'a lajɛ a ko min ye transition ye k'u tatɔla ti yɔrɔ la ko ye ko malidenw bɛ ka tigɛrɛ mun fɔ ale kɔni sigilen bɛ k'a lajɛ k'a fɔ ko nin ko in tɛna taa yɔrɔ jan a ko n'i y'a lajɛ min kɔni an ka jamana ye k'a kɛmɛ k'a kɔ don disibaw ma ko mun de kelen na e ko min ye faso maliba ye k'an tɛna nimisa don dɔ Sako ko a ko n'i y'a lajɛ an ka jamana min da ka d'a la a ka segin a kɔ joona joona min b'a to ani maa minnu
minnu kɔ donnen ɲɔgɔn na hali n'a ma maa tɔgɔ fɔ n'o ye Faransi ye an ka baara kura boloda a ko min ye jamana ɲɛmaaw ye k'u tɛ se bi u sɛbɛkɔrɔ tɛ se o tuma k'ale b'o fɔ n'a da cɛmancɛ ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Ismaïla Sako a ka kuma tɛmɛnen kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ ministre de l'administration territoriale n'o ye colonel Ablaye Maïga ale kɔni y'a lajɛ k'a fɔ nin kuma in k'a ye gasi ta k'ale yɛrɛ yɛrɛbakun sɛgɛrɛ a ye gasi ta ni ka jamana transition sɛgɛrɛ wa min ye an ka jamana ye sariya jamana don min ye an ka jamana ye kodɔn jamana don ko jamana marabaaw tɛna se k'u sigi ka nin kumakan in lajɛ ko bɛ bɔ a la ko bɛ bɔ a la a bɛ jate sɛbɛnnikɛla yɛrɛ k'a fɔ e ko bɔra la ka ban koyi sabu min ye jamana gouvernement ye u ye nin sɛbɛnfura ta ni k'a di kiiritigɛlaw ma n'o ye communauté kiiritigɛlaw ye maa dɔ ye an ka jamana tigɔrɔma k'an ka jamana dɔgɔya k'an ka jamana lafu min ye an ka jamana marabaaw ye k'u kɛ maani ye o tuma min ye aw kiiritigɛlaw ye nin ko in sariya bɛ mun de fɔ nin na kiiritigɛlaw ko o tuma joona joona u ye wele bila min ye Ismaïla ma an bɛ jate ni k'a ɲininka ɲininkali kun fɔlɔ o kɛra araba tɛmɛnen n'o bɛnna marisi kalo tile 22 i b'a ye k'a fɔ u ye ɲininkali kun fɔlɔ baaraw daminɛ min kɔni ye baara ye o tuma k'a tɛ ka diya a la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ min kɔni Ismaïla Sako ye jɔn de y'a bila nin janfa la jɔn de b'a a kɔfɛ jɔn de y'a bila nin kumaba fɔ la jɔn de y'a bila ka transition ɲɛmaaw dɔgɔya a ko min kɔni ye communauté tribunal ye yanni nin ko in bɛ taa kuncɛ yɔrɔ yɔrɔ a tiɲɛna ngalon a bɛɛ lajɛlen bɛ woloma ka bɔ ɲɔgɔn na sɛbɛnnikɛla ko n'o ye Kureshi Sise ye a ko siga kɔni tɛ min na min kɔni Ismaïla Sako ale taara kiiritigɛlaw lamɛn a ko kiiritigɛlaw ka baara n'a nun donna yɔrɔnin kelen ko tɛ dɔɔnin dɔɔnin ji bɛ don kɔ la a ko kunnafoniw bɛ ta dɔɔnin dɔɔnin u bɛ taa ni ka segin kɛ kumaw kan a ko n'a daminɛna yanni a bɛ kuncɛ a dɔw bɛ taa fo waati jan na min ye ɲininkali filanan ye o bilalen bɛ ka kalo kura tile 5 ma kɔnɔ n'o ye le 5 avril 2023 ye a ko min ye Ismaïla Sako ye a bɛ taa communauté tribunal la tuguni sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye nin kow lajɛ an ka jamana transition an bɛ jate k'u t'u sigi ka maa lajɛ maa min b'u buruja ko ye u t'u sigi ka maa lajɛ maa min bɛ se ka jamanadenw fitinɛ ka bila jamana marabaaw la walima jamana k'a lasegin kɔfɛ min ye jamana ye k'a mago bɛ kunnafoni de la min bɛ malidenw yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan nka min bɛ malidenw kɔ don ɲɔgɔn na ka malidenw ɲigi ɲɔgɔn kɔrɔ ko Mali mago t'o la bi kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Kalim Info kɔnɔ Kureshi Sise ale ka sɛbɛnni don ne ko bɔ namu Sako min ye nin fɔ u tɛ se ka cɛ in ka ko ɲɔgɔnna k'a la jɔnni kelen Ibrahim Traoré min k'a ka animateur la ka marifa d'a ma ka taa ka tenni don a kan na ka arrangeur don a sen na ka kalasini d'a ma parce que i bɛ kuma dɔ fɔ a ka nɔgɔ i bolo mais n'i yɛrɛ bolo magara la i b'a dɔn ko bɛ sen na i ka kuma in an fana kan ka ladege nin ko ninnu jateminɛ dɔɔnin n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'olu bɛ k'an ladege an fana t'u ladege ko dɔ la an ka ɲɔgɔn ka ɲuman sɔrɔ o tɛ baasi ye la o cɛ o kuma Buwa Jabate Kalim Info tɛmɛnen kɔfɛ min ye le matinal ale ko cogo di sɔgɔmada in na de le matinal an bɛ jate ale fana kumalen bɛ n'i ye matinal ka kumaw lajɛ ko kuma ninnu fana u man di maa min ye sɛbɛnni kɛ o tɔgɔ ye Salifu Jalo fulakɛ ko a ko min ye jamana ye ko a ma sa de a y'a yira k'a fɔ an bɛ jate min ye Mali kura ye ko kɔni bɛ ka kɛ kuma dumanin de ye anw da kɔnɔ maa min mana kuma Mali kura e ko min ye Mali kura ko ye kuma dalafɔli tɛ de Mali kura ko est-ce que k'a jiginna an dusukun na n'a dun jiginna an dusukun na a bɛ yan kɛwale la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ min ye fangakɔrɔ binnen n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ka fanga ye sɛgɛsɛgɛli baara dɔ bolodara o sɛgɛsɛgɛli minnu kɛra min ye foroba wari maa minnu bɛ k'a ta k'u sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ a lakika yɛrɛ n'i y'a lajɛ k'u taara fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko u donna min ye lɔgɔli karamɔgɔw ka fanfɛla ye ni k'o mɔmɔ k'o lajɛ lɔgɔli privéw ye k'o mɔmɔ k'o lajɛ n'i y'a lajɛ sɔrɔsiw yɛrɛ olu ka yɔrɔ mɔmɔ k'o lajɛ an bɛ jate ko fali yera sange kɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko min ye lɔgɔli privéw ye lɔgɔli privé promoteur caman bɛ yen k'olu kɔni kɛmɛ ka jamana ka lɔgɔliden minnu b'u ka yɔrɔ la ni k'o triplé ni k'o kɛ sɔngɔ ye sɔngɔ min b'a to o bɛ kɛ bana ye ɲɛ tuguni yɛlɛ cɛ
sɛbɛnnikɛla ko Kodi. a ko n'i y'a lajɛ lɔgɔli karamɔgɔw fana ka yɔrɔ la a ko lɔgɔli karamɔgɔ minnu tɔgɔ bɛ Mali lɔgɔli karamɔgɔw ka gafe kan a ko n'i y'a lajɛ ko fana dagosi bonyara fo ka damatɛmɛ u ye bɛɛ lajɛlen wele min ye contrôle physique ye k'u jɔ k'u lajɛ e de ye karisa ye wa i ka baara bɛ yɔrɔ jumɛn na i ka diplôme bɛ min ko fali yɛrɛ sange kɔrɔ ye fana sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye sɔrɔsiw ka fanfɛla lajɛ a bɛ jate sɛbɛnnikɛla ko n'o ye Salifu Jalo ye a y'a yira k'a fɔ min kɔni ye sɛbɛnfura olu bɛ labɛn k'a yira k'a fɔ bâton kelen b'an bolo o bâton olu ka pɛrijɛmu olu ka dumuni wari olu ka furakɛli wari a ko n'i y'a lajɛ o bâton la o tuma o bɛ maa 100 ko fɔ nka n'i taara bâton kelen ka sɛbɛnfuraw lajɛ a bɛ jate ka t'i jɔ ka bâton jama compter k'i bɛ taa sɔrɔ maa min bɛ bâton ɲɛmaa bolo a tɛ tɛmɛ maa 200 maa 300 maa 100 o nafolo bɔra maa 200 maa 300 nin bɛ kɛ tuguni hali bi sɛbɛnnikɛla ko a bɛ jate min ye Ibrahima Dayiru Danbele ale yɛrɛ kɔni ye nɔgɔ bɔ kuma na a y'a fɔ dɛ tuma min na min ye Ibrahima Boubacar Keita ka fanga ale yɛrɛ kɔni ye ministre de la défense ye a y'a fɔ a welela bulonba kɔnɔ a ko a tɛ tiɲɛ dogo ale tɛ tugu nkalontigɛla kɔ min ye ale b'o de fɔ n'u y'o de ko sɛgɛsɛgɛ u taara o ko ye armée kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko o ko min yɛrɛ armée kɔnɔ hali bi e ko o ko a dabilala de ko min ye banakɔ ye a bɛ kari a fɛ ka ma yɔrɔ la sɛbɛnnikɛla ko jɔ ma fili ji la min ye jɔ a bɛ fili jɛgɛ kumabaw de nɔfɛ Mali kɔnɔ yan koyi ko jɔ a tɛ jɛgɛ kumaba minɛ dɛ a bɛ taa jɛgɛ misɛnninw de minɛ sɛbɛnnikɛla ko min ka bon ale de sago bɛ kɛ min ka girin ale de sago bɛ kɛ Mali kɔnɔ wa foyi tɛ bɔ a la sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye faso ka nafolo ye a bɛ jate maa caman de bɛ olu fana fatura hali bi olu ka fatuli sɛbɛn o dalen bɛ faso ka tabali kan nka min kɔni y'u ka sɛbɛnw ye hali bi maaw ka sara de bɛ ka taa k'u bɛɛ balo la olu sara kabako sɛbɛnnikɛla ko n'i ye ni jatedenw fara ɲɔgɔn kan nin bɛ t'i jɔ miliyari kasabi caman de la maa minnu bɛ u tɛ ɲɛnamaya la maa minnu bɛ ni maa hakɛya minnu bɛ k'u cɛ baara kɔnɔna la walima min ye nkalon ni namara ni k'o kɛ tugutugu bari ye ko Mali kura de filɛ nin ye n'a dun man k'a fɔ ko Mali kura de filɛ o tuma kan k'a disi gosi n'o ye wa Mali kura de filɛ jamana de b'an bolo wa Mali kura de filɛ o tuma min ye anw tilala fɔlɔ wa o tuma min kɔni anw ka jamana ye Colonel Asimi Goyita Choguel Kokala Mayiga n'u sigilen k'u ka wuli k'u jɔ n'u wulila k'u jɔ an bɛ jate sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ u k'u cɛsiri sabu maa kelen tɛ baara kɛ maa minnu bɛ ni dana ta bɛ ka dɔw kan o tuma ko maaw de tiɲɛnikɛlaw de ka ca fo k'a dama tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ mun kan natabaya kɔrɔtɔ o tuma min fɛ ka kɛ bana ye kɔrɔtɔ ka kɛ miliyardɛri ye kɔrɔtɔ ka jama niyɔrɔ cɛ k'o dun min ye hakɛ kɔnɔna ye a ko Mali de taabolo filɛ nin ye a ko min tun bɛ kabini fangakɔrɔ bin ne la an bɛ jate ko hali bi o taabolo kelen de bɛ Mali kɔnɔ dɛ ko yɛlɛma papaka o ma don k'o la fɔlɔ o tuma k'an ka wuli k'an jɔ ni k'a ɲɛ yɛlɛ ka sɔrɔ ka baara kura daminɛ n'o tɛ ko hali bi an bɛ ka kuma min fɔ ko yɛlɛko don a kɛra fankelen ye faso miliyari bɛ ka taa dɛ fankelen de don o don dɛ dɔ bɛ ka baara kɛ dɔ bɛ ka a bɛɛ ɲagami kɔfɛ an bɛ bɔ a nɔ na an tɛ bɔ a nɔ la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le matinale kɔnɔ Salifu Jalo ale ka sɛbɛnni don Buwa Jabate y'a fɔ cogo min na halisa baara bɛ Mali bolo Ala ka hakili ɲumanw caya jamanaba in kɔnɔ nin waati in na an b'a lajɛ k'an bolo ɲɛsin maa min ma o de ye relance maaw ye olu ko cogo di de an bɛ jate la relance fasiri sɛbɛn don u ka rédaction u bɛɛ lajɛlen jɛra ka min sɛbɛn o fana man di ye n'i ye bitaw lajɛ bitaji man di o tuma min ye Mali kura kɔnɔna ye sɛbɛnnikɛla ko la relance kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ an ka taa eaux et forêts maaw fɛ min ye eaux et forêts a ɲɛmayaso an bɛ jate min ye suma duman tɛ yen ko ye sabu min ye ɲɛmaaba ye a n'a ka dangan bɛn o tile tɛ yen min kɔni ye danaya tile tɛ yen baara kɛ sariya kɔnɔ o tile tɛ yen sɛbɛnnikɛla ko a ko jɛrɛjɛkulu dɔ sigilen bɛ n'o ye association des forestiers du Mali ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu ka ɲɛma dangan an bɛ jate o tuma k'a ni jɔyɔrɔ in man kan dɛ k'a kuma bɔra a jɛɲɔgɔn baarakɛlaw yɛrɛ de da kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko eaux et forêts ka ɲɛma dangan o de ye Colonel Ablaye Tambura ye Ablaye Tambura k'a kɔni ye jɔyɔrɔ in sɔrɔ a y'a sɔrɔ alalatigɛ la a ko n'o tɛ n'i y'a lajɛ
ako Ablaye Tamboura ni jɔyɔrɔ in man kan koyi ako n'i y'a ka ko kɛcogo lajɛ ko nɔgɔlen ni kojugu fɛn o fɛn bɛ Ozo Forêt kɔnɔ a ko Ablaye Tamboura tɔgɔ b'a bɛɛ la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye taliko kumaw mɛn a tɔgɔ de b'o la min y'o yuruguyurugu ye a tɛ kɛ tiɲɛ kan n'i ye wariko kuma mɛn a tɔgɔ b'o la yuruguyurugu a tɛ kɛ tiɲɛ kan a ko min ye Ozo Forêt ka jɛrɛjɛkulu n'i y'a lajɛ olu kɔni y'u kankɔrɔta n'a ye min ye jamana ɲɛmaaw ye k'u fana ka bɔ ka kuma dɛ fɛn Jakite la relance y'a yɛrɛ ka fɔ min kɔni ye Modibo Kone ye n'ale ye ministre de l'environnement ye Ozo Forêt bɛ ministre min na a ko Modibo Kone yɛrɛ kɔni bɔra ka kuma waati dɔ k'a yɛrɛ k'a fɔ ko kow bɛna kɛ jɛlenya kɔnɔ kow bɛna sɛgɛsɛgɛni k'a fɛsɛfɛsɛ ka bɛɛ lajɛlen bila a ka minɛn kɔnɔ o tuma min ye Modibo ye k'a kɔni ye kuma duman de fɔ nka n'i ye Ozo Forêt lajɛ olu minnu b'ale ka dangana kɔnɔna la o tuma ko tɛ ka kɛ ka ɲa yen dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ Buguni Ahmed min ye forêt dɔ bɛ n'o ye Kekoro ye i b'a ye k'a fɔ min y'o forêt ba in ye yuruguyurugu min ye nafolo ye k'a minɛ chinois la min ye nafolo ye k'a minɛ maa wɛrɛ la min ye ko k'a dabiri dabiri i b'a fɔ ko colonel Ablaye Tamboura dɔw yɛrɛ ko dabiri dabiri sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye kɔnkuru dɔ kɛra Ozo Forêt maaw y'a yɛrɛ k'a fɔ olu kɔni mago bɛ maa dɔw la ni ka fara baarakɛlaw kan a ko cɛden tanya bɛ min y'o kɔnkuru in ye colonel Ablaye Tamboura ale min ye Ozo Forêt ka ɲɛma danga ye an bɛ Jakite k'a filɛ nin ye ka na a yɛrɛ ka hakilina bɔ k'o bin sen kan min tɛ directrice ba yɛrɛ ka hakilina ye sabu min kɔni ye ɲɛmaayaso ye a na kɛ n'ale yɛrɛ tɛ ka directrice yɛrɛ jate k'a k'a kelen ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye maa minnu taara Ozo Forêt la a y'a wajibiya olu kan min tun tɛ ka kɔrɔ kunun k'a yɛrɛ k'a fɔ maa o maa n'o de bɛna baara daminɛ o n'a ka CV ka na maa o maa n'o de bɛna baara daminɛ min ye maa minnu bɛ n'o ye spécialité aquaculture ye i b'a ye k'a fɔ o ye maa ye maa minnu bɛ n'u tun bɛ Ozo Forêt kɔnɔna la o y'u ta ni k'u bila min ye fan wɛrɛ fɛ min ye kɛrɛnkɛrɛnna min ye élevage kɔnɔna ye sɛbɛnnikɛla ko o maaw ka baara banbɛ jilafɛnw ma ni k'olu tɔbɔtɔ k'olu lamɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko o maaw ka tali Ablaye Tamboura y'a yira k'a fɔ olu ka CV kɔni a mago bɛ ni min mana n'a ka CV ye a tɛ n'o lajɛ a tɛ n'o lamɛn o tuma o ka tɛmɛ n'a yɛrɛ ye sɛbɛnnikɛla ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ka ɲɛmaaba kɔni sigilen ye ale kɔni sigilen kɔrɔ min kɔni ale tɛ ka kuma sabu ale bɛ ka nin ko in lajɛ ale de ye directrice ye wa walima Ablaye Tamboura de ye directeur ye nin ko in ka gɛlɛn dɛ ɲɛmaa yɛrɛ bɛ o tɛ ka min fɔ o tɛ ka min kɛ danga o n'o min dati file kelen na u ka hakilinaw tɛ kelen ye danga de bɛ k'a ka hakilinaw bɔ k'o bin diyagoya n'a jara maa min ye i bɛ don a da fɛ n'a ma diya i ye yɔrɔ min ka di i bɛ taa ye ale kɔni bɛ k'a ta kɛ Ozo Forêt kɔnɔ bi est-ce que musoya sira tɛ a tɛ ka ko min ye cɛ ale ye muso ye nin ko in nin t'a kɛcogo ye dɛ u ka nin ko in la nin t'a kɛcogo ye dɛ u b'a sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ an bɛ Jakite sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye ko nɔgɔlen dɔ bɛ yen ale yɛrɛ da ma se min mɔ dɛ ko don dɔ a bɛna a da la so ma a ko an ka jamana kɔnɔ bonya jamana don min ye kungosi jamana don fɛn dɔ bɛ ɲɛma i tɔgɔ man ɲi ka ye min na jango k'a k'i ka kɛwale ye a ko nin bɛɛ lajɛlen de ye Ablaye Tamboura ka kɛwale n'i y'i miiri fɛn o fɛn na dɛ i hakili bɛ taa bila fɛn o fɛn na k'o de y'a ka kɛbalo ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye transition ye k'a sola a ma taama sabu n'i ye Ozo Forêt lajɛ u jɔyɔrɔ ka bɔ jamana kɔnɔ min ye kungo ani ji o baarakɛlaw ye min ye an ka kungo kɔnɔfɛnw tɔbɔtɔli ye min ye an ka kungo lakanali ye n'a fɔra k'olu ka ɲɛmaayaso bɛn tɛ yɛrɛsago kɛ min ye jamana ka hakilinaw baara tɛ a ko jamana bɛ jɔ nin kan ka cogo di a ko min kɔni ye jamana marabaaw ye an bɛ Jakite o kuma k'u ka wuli k'u jɔ min bɛ Ozo Forêt kana bi u bɛ se ka fura ɲini a la cogo min na n'o tɛ ko yen baara taabolo ma ɲi nin man di dɛ ɲɛma fila hakilina fila taabolo fila baara yɔrɔ kelen o tɛ ɲɛ kunnafoni filɛ an ye min bɔ la relance kɔnɔ la rédaction olu ka sɛbɛnni tɛ ka t'a la cɛ ka pub k'aw ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegin bɛ aw ye cɛ ka pub k'aw ka feerefɛnw lakodɔn Buwa Jabate n'i solila ka taama hali n'a sɔrɔ tile bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ dɔɔnin bɔ sira la o tuma nin waati na min ye Nouvelle Horizon ale ko cogo di Nouvelle Horizon an bɛ Jakite maa min ye sɛbɛnni k'o kɔnɔ o tɔgɔ ye ko Seydou Konate Seydou ko cɛkɔrɔba tɔgɔ ma ko min ye an ka jamana camancɛ bolo
ton fila bɛ yen n'o ye autodéfense ye Dana Amasako ale ni filaw olu ka autodéfense min kɔni tigɛ di ɲɔgɔn ma ye k'u y'o kɛ dɛ kura ye tuguni sigi tun kɛmɛ ka tigɛ di ɲɔgɔn ma maa kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ baara kura bolodara o tɛ dɔngɔnɔ ni filaw ye de o ye dɔngɔnɔ ni filaw ye sɛbɛnnikɛla ko kodi a bɛ jate min ye an ka jamana cɛmancɛ bolo ye i b'a ye k'a fɔ fila ni dɔngɔnɔ olu de ka can kosɛbɛ kodi a ko sigi kun gɛlɛyara min kɔni jalakiw bɛ ka ta ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ siga t'a la dɔngɔnɔw bɛ jalakiw ta ka filaw sɛgɛrɛ filaw bɛ jadisiya la filaw fana bɛ jalaki ta ni ka dɔngɔnɔw sɛgɛrɛ olu bɛ ka jadisiya kɛ min kɔni ye maa tiɲɛnikɛlaw ye olu de bɛ ka don ani ɲɔgɔn cɛ ni k'an kunkari ɲɔgɔn na ni ka an ka jamana ka kɛ fitinɛyɔrɔ ye sɛbɛnnikɛlaw ko an bɔra ko kalama sa a ko an y'an sigi ka jateminɛ kɛ maa minnu bɛ ka n'an bila ɲɔgɔn na n'an dun m'an togo da a baara ta a bɛna kɛ an bolo gasi ye a bɛ tiɲɛni kɛ min kɔni ye filaw olu ka autodéfense ye n'o ye Seku Boli ye Seku Boli n'i ye jateminɛ kɛ ale yɛrɛ bɛ ministère de la réconciliation nationale la min ye o cabinet kɔnɔna ye a ko Seku Boli jɔyɔrɔba b'a bolo bi a y'a sigi ka miiri ale ka autodéfense jɛrɛjakulu an bɛ jate kalasini b'u bolo hali sini nɛ min kɔni kalasini mun dan b'u disi la k'olu fana bɛ k'u ka dugudenw la kɔlɔsi sɛbɛnnikɛla ko Seku Boli ale ni Dana Amasago ni Dana Amasago fɔra i b'a fɔ Yusuf Toloba n'a ka cɛdenw i b'a ye k'a fɔ olu fana jɛra ni k'u bolo di ɲɔgɔn ma u y'u sigikafɔ kɔnɔna la sigikafɔ o ye damu ye min ye sigikafɔ ye an bɛ jate n ka hakilina minnu b'u la maa minnu kɛn bɛ k'u bila ɲɔgɔn na fulaw ka hakilina ye min ye dɔngɔnɔw ka hakilina ye min ye tigɛ wɔrɔ ɲɔgɔn ko fara ka ca u ye ŋaniya yira ɲɔgɔn na u kɛlen ka ŋaniya ye ka ɲɔgɔn ye cogo min na u y'u tigɛ di ɲɔgɔn ma ni ka yafa ɲini ɲɔgɔn fɛ k'a yira k'a fɔ Mali kɔnɔ plus jamais ça nin tɛ kɛ bilen abada a banna sɛbɛnnikɛla ko n'o ye Seydou Konate a ko min ye nimisaw nana sabu maaw sigara ɲɔgɔn na maaw ye ɲɔgɔn kɛrɛmɔtigɛ maaw ye mugu ta ɲɔgɔn kama an bɛ jate min ye maa tiɲɛnenw ye bila ɲɔgɔnna kɛlaw ka hakilina jugu ye ko tiɲɛ kɔni nana sɛbɛnnikɛla ko Seku Boli ale ni Dana Masaku ye u wulila ni ka taama dɔ boloda ɲɔgɔn fɛ taama min u y'a kɛ ɲɔgɔn ka hakilina la n'o ye kari tɛmɛnen ye marisi kalo tile 26 tuma min na min ye an ka jamana ye a bɛ min kɔni tasibilala k'a ɲɛsin maa minnu fatura bɛɛ fanga la min ye ni jɛrɛjakulu fila ye u ye taama boloda o fana y'o ɲɔgɔn kɛ sɛbɛnnikɛla ko an bɛ jate u taara min ye filaw olu ka kan kɔnɔna la ni ka taa filaw labɔ k'a yira k'a fɔ hakilina mun bɛ aw la a kuma anw nana ka na kuma aw ye o kuma min ye Mali ko dɔn maa ko tɛ a ka sabali min kɔni ye tɔɔrɔ ye a kana taa ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ bilen jamana yɛrɛ bɛ ka wulikajɔ kɛ janko maa o maa bɛ e tɛ finitigilaka ye marifa bɛ se ka minɛ bɛɛ la cogo min na jamana bɛ k'o kɛlɛ boloda wa k'o bɛna don dɔ sɛbɛnnikɛla ko min ye filaden minnu bɛ yen ni kalasini dan b'u disi la u ye kuma kɔni ɲɛf'u ye maa minnu bɛ k'an bila ɲɔgɔn na u ka sabali u ka jinin dɔ k'u kori ji la u ka segin u kɔ min ye bingali u k'o dabila u ka fasodenɲumanya hakilina ta maa min yɛrɛ o kuma ta ka filaw sɛgɛrɛ dɛ o de ye Seku Boli ye u bɔlen filaw ka kan kɔnɔ an bɛ jate u taara dɔgɔnɔw ka kan kɔnɔ min ye dɔgɔnɔw fana u y'o kuma kelen de fɔ o kuma an ka jɛ an kan tigɛ di ɲɔgɔn ma an ka sabali maa si ka nafa ni tɔnɔ tɛ fitinɛ na n'a ma min tiɲɛ ye a t'o ɲɛ an ye abada kɛlɛ dadigi kɛ jamana la duguw kɛra tonbo ye maaw de nin bɔra la maaw sigilen b'u sɛntigɛ kɔnɔna la an na t'o kɛlɛ kɔnɔ kudayi wa k'o tɛna ban an ka jamana kɔnɔ k'a sɔrɔ a fura b'anw yɛrɛ dama bolo sɛbɛnnikɛla ko min ɲini fan fila bɛ fɛ faamuyali kɛra ko la u y'a yira k'a fɔ n'a dun ma k'a fɔ k'u y'u tigɛ di ɲɔgɔn ma u sigin bɛ ka jamana lajɛ jamana de kan ka marifa minɛ bɛɛ la o baara bɛna kɛ don jumɛn o kɔni o kuma gɛlɛman ye dɛ parce que olu yɛrɛ dama mana bɛn a la nka u bɛ jamana dɔ de ka mara kɔnɔ n'u m'olu don a la kɔni a daminɛna u solila u ma to a ma fɔlɔ dɛ ni bɛɛ ko ko an jɛna n'a ye an ti gasi ta ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ an bɛ jamana kɛ sariya bato jamana bɛna marifaw minɛ an na o tuma k'an bila minɛ wɛrɛ kɔnɔ n'o baara ma k'a kɛ waati o fana bɛna ni tɔɔrɔ wɛrɛ ye dɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye dɔgɔnɔw ye o k'u labɛnnen don o la filaw fana ko k'u labɛnnen don bɛɛ y'a yira k'a fɔ olu ka marifa tali dɔwɛrɛ tɛ ko yɛrɛkun ɲini kɛlɛ don sabu u fakɔrɔ ni bakɔrɔ maa minnu bɛ ka taa bin olu kan yaasa ka se ka olu lakana o tuma ni jamana nana don o don ka na fɔ nin sɔrɔsikan ye nin ye sɔrɔsiw sigilen ye o tuma ko autodéfense ko k'a bɛ ban Mali kɔnɔ pewu o tuma jamana k'a lajɛ Ala k'o nɔgɔya yarabi Ala k'o don yira amina yarabi kunnafoni fila nin an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Seydou Konate ale ka sɛbɛnni don Bois Jabate an bɛ Nouvelle Horizon maaw fo an t'a lajɛ an ka munumunu ka segin ka na o bɛ bɛn n'a dun k'a fɔ ko maga tɛ kɛ jifilen na
magatike ame dibiso min fle grave jon nanini boy fene mais na fara ki bisu imanga yala ni mieto ma fe ngoni flauta yebali fo akaisa e gandre fe mamtu angate fa fe kada check up pip ati namo kote janya makalala ngani wati na udumbe konjela de oduma na wule ko ere beniga trati do ko jati ku galaje ko nya makala yiro nyini alnu mu wule telephone na suno amano ko ne sumunteke balani shoteke sote wule arisire matike aiwa ma to ko fora iza on arisire makela ya to ko le ma beniga soroke to ko telephone ti alnu orange money abu fusa akola ko ja amene betiga do boaje bate namo keke bolodo iwati na mi Bamako info ale ko chokodi Bamako info ale kuma me minka amede o mandi fene ina fo bita ashide mandi sebenikela ko okodi akoni min ketugo manya o fotugo o tenanya fi sigatala aya yira ka fo minye konobara ye ame jaktie ni fenjigina kono kabati ye ble o te ko de safne teke fula ni ga konobara ko matala ko arama denga keneya arama denga jujon folo konobara do ni fen do no kono fen munte fen sanuma ye ka kololo e dantala sebenigela a keme ka se ka togofo ke sabu minye ja saba ye o be an yere nyekoro ya ako minye dumunu fen do be farafina tlebiyan fan fe ako dumunu fen nu a duntugo be ka manifun bana minye jabeti ani tension ka sun filen ye asun woni adama de sebenigela ko ame jakte no ye la rédaction ye Bamako info kono u jera ka min sebe u ya yira ka fo minye Sénégalais ka ve sigi ka fo kuma do sigira senka ni mogo ye mogo munu akili juru chani nembe dumuni fen a matrafa togo dumuni fen a larawili togo minyo sigi ka fo senfe fali fena yira sangi koro kuma do la no ye nido ameka nido min do anga farafina klebi enfant fe nido kelengele kameka posoni dum bongo ko nido de kay ngoni no sebenigala min sebani ye mamunu ya kuma fo kulu ye esperu di ye ka sege dumuni fe esper baw o ma nyefo anyi sebenigala ko akoni sigi ga fo nkene minye kuma chama o bangira u ya yira ka fo banajugu do be an kan bi no ye jabeti ma kele ma fla jabeti be ntisi ga sogoro dun ma kele ma fla tension be na e ko akara abora ma kele ma fla la foni mami ta kala mo non te tension be bela bi sebenigala ko ni banajugu bora mi ambulo fla ban kun ameka woronto amani banan na fandon o kuma mune be kanike abeka na fien de fe wa ja me ka dun anga dumunu de fe ambe dumuni min ke dongo do ara de ko banadu ameka banadu o bana be bantu di o te ba sebenigala ko abe jekte minye nido ye na du na la ka fo ko de masake nono ye nono la mandi ye ka daga galani nono be ye ibaye ka fo sigasigeli na ke nido ko la minye esperu fe dumuni barakelaw ye ko nido ko ne ameka min du bi ko ni ya laje atlantico la minye keme sarala ko majemba ala fo bi wolonfla bonyongo o beye fen to lonye bi wolonfla kabako akara bara sebenigala ko ame jekte amaba ako minye Nescafé fena ye baye ka fo makoroba chambe dugu ma je ka be kelen dat ke ka ke jigalani na kuma kame ka koloro le fena mingoyi Nescafé kelengele amabango sebenigala ko ali bibe ko mino fena maba ako minye bouillon no le kofora ibe najini kofo akoko najini fena jami ba nyekoro ya nanti galontige jami ba nyekoro ya anti dore fo wodi maji chenier okuma ko fena tension ni diabète maji cheni tension diabète wallahi anti foi boile anti foi faraka mi ma nyekoro mi ko defo ndeni fen mu fe ko sebe o ijodo ne ni ya kala ma fongi ga boile wa même fie ka guno do fie bi ikato fo mburamuso ye dani fi ani koko fi man kelen ko fla susu nyona ikakere afli bolo nyodi mo fu falaki akumala ka ke buramu baka ko kuma ida sele jiri mani nyodi mo fu falaki ngani fi ni koko fi ni yo labe
kato ko ni junju ka dumuni na e be san chama ki kasori mata docteur sola de o mena ni bolo fly sebeni kala ko abe jete minye ni dumuni ko folo nje ko dugute je ka shuku abada na on ne magrenga do butiki kono ninka ni dumuni fon sa ga dugo muso ka nasiki kono ni ya laje minye majio de buku ka be natimiya ni mami masuko war soro ni majige war soro ni najini saki klala sebeni kala ko minye daga batimiya la kati timia tentuola de ako kabe timia minye anko ka anga nyekumuka ako min ko ni tension ni diabeti kanga na ta yoro nyini yoro la de a flani a sumba de flani nandu manu toy ko makambe ba foko tension ni diabeti de wa mbeto ko de ni de diabeti tension abe be mi mana kuma ni borami ayo na on be ko dundongo na on be kena to kuna ko flani hay mi bo Bamako info kono la rédaction uluka sebeni do boaje bate mama be fen nuga te kono bara kono ege janto ala nga kerenga musola kaw uru de kangare be dawli afoye tulu najini fen fora ka mai aya ko sala koro koni mo be sa yoro minyene e koro yoro be bodi we tiene anga koro shini na o la kamela anka sumala anka jabakuruni o tanda muso bulodi ajo la be sa ko damo wali jaba mi teke la sa o to shi de kono kendala fen be tiene sa muso manji buruburu ba abe am bene suma be nyona Bonate anga la janga mbolo ni laba kuna fon laba mene biblo so mara na ka laba ame jaje wode to ko le reporter fena ko ako fena kono kuma mandi ako ni ya laje ame jaje minyi ngana mo kala dobe kulu koni tige taram balan kono minyi nafolo anyini ko juguya yi sabeni kala ko ako mado koni be uye jarajakulu dogla ame jaje minyi Africa Travaux iba ka fo société do mi rate mi namara carte d'identité namara sebeye mi société Africa Travaux ame jakte ni ko dla min ko ni compte do ka to dale banki dollar ko to fo make sebeni kala ko ko ni ya jate mina mi banki ye o yuga ngana mo ke to ni kana ni ordre de virement doye min glan to ko cheka il faut ka damatime o kuma ko kasoro e tien fenete sebeni kala ko o ordre de virement me talika munka o de ye minye konti dobe no ye konti beleleba doye projet fonds mondialier olu ka konti yiwo ye nafolo de dashilimba kono ordre de virement be talika ka warbo kono katano olu ka konti la sabeni gela ko minye ordre de virement folo min dlana ibaye ka fo on nafolo kasabi minye million bi kononton ani sheki wa keme ani nyari ko ka bo ni konti kono katana konti were kono no ye projet fonds mondialier ame jakte unana no ye sabeni gela ko minye ordre de virement o de ye million keme ani million biduru ani kele Allahu akbar sabani gala ko min ko ni sigaskali uyo baro boloda ka yira ka fo minye fond mondialier ame jakte de sabatote fantaute uye ni ko ka nyenyine minye disibo ka kontido o konona langolonte min ko ni ordre virement ye ame jakte bay ka fo oni mado ko ni dabi jamfa jugula minye seben fro langolon ye ko dlan ka femme ka la dege ka yira ka soro anoti kelenye sabani gala yira ka fo mado ko ni be minye banko no yulu fana do jampa jugu kono minyi natabaya nafolo ka se ko shuru luka sabani gala yira ka fa nana jatemina ka don kuma mina ka yira ka fa ni ordre de virement ye Allah ki kate ni ya ladige min ko ni la somini ye minyi bangi barakela do ye yo taninga nyema so segere ulu fana ya jatemina ka yira ka fa minyi angala kana bawye ame jakti ninga seka kuna fani ta kala suluma minyi gendarme ye uyula kuna fani kuma mina minyi aidara naka chedo ye uye zolinda sabani gala ko min ko ni ye nin nangaraba mawye unana tuguni kana yira ka fo kubunu kan nafolo werata ame jakti min ko ni gendarme ye fulane ka seka karaw kula nin ku tigata ta nu ye gendarmerie la ka en kon nalla ku nyininga anana ye ka fo min ko ni ordre de virement ye seben fura langolondo ou ye compte mondial le banque do konal ni banque to ma fo compte dalani mami ga 40 ko 40 langolondo ka soro atati yere yi
sɛbɛnnikɛla ko a ko ni ɲɔgɔnna ŋanamu ko de bɛ jamana in kɔnɔ a ko k'an k'an tugu dɔn janko wari kuma bɛ fɔ yɔrɔ yɔrɔ la an bɛ jate min ye nangarabamaw ye u tɛ sɛgɛn abada u tɛ sɛgɛn min kɔni u tɛ ɲinɛ abada min kɔni ye ni maa kofɔlɔ in ye a ko tɔgɔ kɔni ma fɔ fɔlɔ dɛ nka u ye société fictive mun dilan dɛ o de ye min kɔni ye nin baara yɔrɔ in ye n'o ye Africa Travaux ye dɛ an bɛ jate k'u ka baara yɔrɔ tɔgɔ kɔni y'o ye min kɔni Africa Travaux ye sa k'olu mago bɛ nafolo la sabu ko baara ɲɔgɔn tɛmɛna olu ni Fonds mondial cɛ o kuma k'olu ka wari de saralen filɛ n'u ye k'a sɔrɔ nkalonfin u bɛna na nin ko kɔni k'an ye kɔnɔna ta yan min ye Lasa Tamaka cɛ dɔw ye baara bannaw cɛjan a ɲɛ da o kan u b'a dɔn ko bɛ sen na min bɛ sen na sisan u bɛ tiɲɛ de bange ka tila tiɲɛ fɔli la dɛ fo ka tila ka don nkalon na fo ka nkalon da kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le reporter la a ka bi bɔli don siga t'a la Buwa Jabate naamu kɛn ko min tun bɛ minɛn kɔnɔ e ko a ma langoloya a langolola ayiwa an bɛ jate na minɛn sani na waleɲuman dɔn barika da o ye kɔrɔlen ko ye o ye Mali tabiya ye n'an ye baara ban tuma min